Rani a denkɛ n'an balimakɛ Boubacar Payita bi an kun ye ko kanu ka kɛ cogo min na a ma kɛ o cogo la an ka maa welelen a ma se ka kɛnɛ sɔrɔ nka o ti baasi ye o ti ba ko la nka bi an bɛna an da don fɛn kumaba minnu na o ye œil du rempart Janu fɛn caman bɛ œil kɔnɔ bi dɛ rempart ye fɛn caman ye dɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an bɛna an da don sujet kumaba minnu na o ye premier ministre n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye a ye a ka conseil de cabinet fɔlɔ kɛ o conseil de cabinet o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an tilala k'a ye tuguni conseil des ministres fɔlɔ kɛra n'o ye ministre ka dɔgɔkun ɲɔgɔn ye o fɛnɛ kɛra décision baw taara o la Asimi kumana an bɛna an da don la quoi o kelen kelen bɛɛ fɛsɛfɛsɛ lamɛnbaaw ka faamuyali sɔrɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an y'a ye k'a fɔ wulikajɔ cayara Faransi président yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko ayiwa ko Barkhane ko o nɔgɔyara sa nka Barkhane ko nɔgɔyara anw ka autorité n'o ye Mali marabaaw ye u ma kuma fo bi u ma fɛn fɔ an ye ayiwa ni Faransi jamanakuntigi ko Barkhane ko nɔgɔyara anw hakili la an b'a faamu cogo min na olu kɔni kan ka bɔ ka dɔ fɔ an ye k'a fɔ hali n'a kɛra hakilisigi kuma ye k'a fɔ Faransi tagali min filɛ nin ye ou bien Faransi bɛ k'a kanu ka tagali min fɔ o tɛna kɛ baasi ye bari an bɛna nin décision ta ne hakili la o Asimi kan ka bɔ bi ka o fɔ Maliyɛnw ye ou bien ministre de la défense n'o ye Sadio ye o kan ka bɔ bi jan'o ko o ɲɛfɔ Maliyɛnw ye nka olu ka makun o la an ma o faamu kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ni wagati m'an janfa fiyewu an y'a ye k'a fɔ tile fila in na wulikajɔ cayalen don Mali sifinnaka dɔw fɛ dɔw b'a la ko Faransi ka taa dɔw b'a la an bɛ taa Rusila nɔfɛ ayiwa an mɛnna an b'a kuma in na an ko sɔnni an ka taa Rusila nɔfɛ sɔnni an ka taa Faransi nɔfɛ jano sɔnni an ka taa Chine nɔfɛ an ka taa Maliyɛnw yɛrɛ nɔfɛ o dɔrɔn de bɛ laban sinon Chine o Rusila o Faransi o jano ni si tɛ laban min bɛ laban an ka taa Maliyɛnw yɛrɛ nɔfɛ bɛni donc wagati dɔ sera ta parce que an ko ni an ma kuma dɔw fɔ peut-être an denw bɛ an mɔdenw bɛna fɔ an ye karisa nin ko in dun kɛra ka e to yen a wagati kumada tun b'i bolo i ma fɛn fɔ a la a kɛra e mun fɔ donc anw ka kuma kun y'o ye a ka ca Ala fɛ souvent a kuma dɔw bɛ yen nɔ a bi mɔgɔ dɔw gawo kamana la nka o tɛ baasi ye o ye ko n'a tɛmɛsira ye ayiwa jano o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna an ka œil dayɛlɛ bi rempart ye mun ye dɔgɔkun kɔnɔ l'œil du rempart jano a mɛnna an b'a kuma fɔ k'a fɔ Mali finitigiw u ni Maliyɛnw cɛ ka gɛlɛ fo k'a fɔ a ka gɛlɛ jano an ye min ye bi o kɛra Golobugu gendarmerie Golobugu filɛ Kabala université kɔfɛla la gendarmerie dɔ bɛ yen mais jano ninnu kɛlen don ka gɛlɛya dɔ siri mɔgɔw la tiɲɛ na ni gɛlɛya tɛ fila ye ninnu ye kelen kɛ mɔgɔw la tilegan gere bɛɛ ɲɛna u bɛ carte d'identité ɲininkali kɛ ni carte d'identité yeri kun u b'a fɔ k'i ka moto vignette ni moto vignette yeri kun u b'a fɔ ko moto sanni papier ayiwa jano Ala ka l'i ci dɛ i ka moto sanni papier yira ko tɔgɔ min b'o papier la ko o carte d'identité t'e kun ayiwa i ni hɛrɛ fara la donc nin de ye Golobugu gendarmerie Golobugu gendarmew nin de olu ka baara ye kunun nin ye denmisɛnnin damadamani ye u bɔtɔla yɛrɛ kundo foro la n ser'u ma n y'u ɲininka lorsque u ye gɛlɛya ɲɛfɔ n ye n y'u ɲininka ko a bɛ wagati jan bɔ n'u bɛ bɔ foro la tuma bɛɛ gendarmew b'u lajɔ ko carte d'identité u b'u u tɔɔrɔ ko carte tɛ yen donc somɔgɔw ye carte ta ka di denmisɛnninw ma jano ko pour que tɔɔrɔ kala ni gendarmew y'u ɲininka fewu u ka carte bɔ ka yir'u la ayiwa kunun
denmisɛnninw na se gendarme ma u ye karante bɔ ka yira gendarme na gendarme ko bɔ ko comme karante bɔ ko vignette u ye vignette bɔ ka yira ko moto sanni papier olu ko moto sanni papier ko a tɔgɔ ni vignette bi kun moto sanni papier ko kuma la ko ayi ko o yo olu de ka sariya ye Golobugu gendarme ka sariya de o ye ni dɔ yiri kun dɔ wɛrɛ bɛ fɔ fo ka taa se min t'i kun donc ni min t'i kun sisan Jano i bɛ minɛ o de kama donc denmisɛnninw ka moto minɛna ka taa n'a ye ka si bi an ye kibaruya sɔrɔ an ye weleliw kɛ ko denmisɛnninw ye olu nɛni Jano nin ye binkani na ye dɛ denmisɛnnin yɛrɛ tɛ hali mɔgɔkɔrɔba civil e bi gendarme nɛni cogo di mais bon ni y'an ka finitigiw yɛrɛ bɛ ni nkalon sugu tigɛ bon u bɛ k'a kɛ denmisɛnnin minnu na u bɛ image jumɛn di denmisɛnninw ma finitigi qui est censé montrer l'exemple min kan ka misali yira n'o ka baara yɛrɛ kɛra nkalontigɛ ye Jano an t'o faamu dɛ donc ko min na olu taara ni moto ye ko denmisɛnninw ye olu nɛni Jano ni kuma filɛ dɛ ayiwa kuma kɔni kɛra k'a ko mɔgɔ ɲumanw y'u da don a la bon moto k'olu nɛni min kɛra ko moto tɛ se ka di ten ko fo ka 400 sara awɔ k'olu nɛnina ayiwa a ma ɲa min kɔ mototigiw ye 400 sara k'u ka moto ta Jano il est bon souvent dɔw b'u yɛrɛ ɲininka ko ko karisa yɛrɛ bɛ nin kuma in na bi ko nin ye ko fitininw ye quoi mais Jano ko fitininw tɛ dɛ nin b'a yira an na dɔrɔn nin ye Golobugu ye an kɔrɔ yan an bɛ se k'a fɔ Bamako yan gendarmew bɛ ka tɔɔrɔ min da maliyɛnw kan u bɛ k'a da maliyɛn minnu kan fɔ yɔrɔ b'u la a tɔgɔ kɔkɔrɔ dɔgɔbaga b'u la parce que n'i ka mɔgɔ dɔ wele yan o na weleli kɛ a ko na ɲɛ sɔrɔ a y'a miiri dɔɔni dɔrɔn ko n'i taara jamana kɔnɔ Bamako kilo 100 ka taa se fo togodaw ma donc i b'a imaginer dɔrɔn k'a fɔ gendarme minnu bɛ yen binkani bɛ ka kɛ Bamako yan i y'a dɔn fɔyɔrɔ bɛ n'u y'a k'i la yan fɔyɔrɔ b'a la mais yɔrɔ bɛ yen ni fɔyɔrɔ t'a la n'u y'a k'i la i foyi tɛ yen ka Ala minɛ k'i sigi a banna donc n'i y'a jateminɛ an ka lakanabagaw bɛ gɛlɛya min na kɔnɔna na n tɛ k'a justifier mais a caman ye nin ye o de la wagati la kuma caman u b'a fɔ Jano ko population tɛ coopérer population tɛ information d'u ma mais n'aw yɛrɛ taara population ka sinaw ye aw yɛrɛ a tɔgɔ binkanikɛlaw ye a bɛ fɔ population ka mun fɔ aw ye population tɛ mun foyi fɔ a ye o parce que la population vous voit en force d'occupation aw ye mɔgɔ tɔɔrɔlaw de ye aw ti olu kama dɛ aw bɛ yen fitinin mun ni olu b'o sɔrɔ ka o fana daraki u la i n'a fɔ aw tɛ sara voilà la réalité voilà pourquoi kuma bɛɛ n'i taara i bɛ taa sɔrɔ gendarme poste bɛ attaquer police poste bɛ attaquer fɛn wɛrɛ foyi tɛ population tɛ fɛn fu ye parce que u bɛ population tɔɔrɔ Jano il faut le dire fɛn k'o fɔ n'a kɛra la Bamakɔ yan fɔyɔrɔ b'a la mais imagine yɔrɔ dɔw la fɔyɔrɔ foyi t'i la réseau yɛrɛ tɛ yen n'u k'i ka min sara n'i ma sara wa i ka moto bɔ i taya la u bɛ nin n'a walew dɔrɔn de la binkani wale danw u b'o de la jamana in ɲɛfɛ ka taga donc an y'a kanu k'an da don na ka bɛɛ interpeller bɛɛ lajɛlen parce que ni jamana ko sera niveau min na sisan a ka kan an ka fɛnw fɔ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn sɔn hakili la et puis a n'a la nkalontigɛ Jano des enfants de rien du tout ni ko kɛra cogo min na au moins i k'a f'u ye u k'a faamu k'a fɔ hali ni nkalontigɛ ko b'olu kɔnɔ ni e kɛra tiɲɛ fɔbaga ye a ka ca Ala fɛ olu b'a faamu k'a fɔ ko nkalontigɛ tɛ mɔgɔ bɔ ko la mais ni finitigi yɛrɛ taara i kɛwale kɛ nkalontigɛ ka se nin niveau la e ni Ala cɛ denmisɛnninw bɛ e nɛni e ye denmisɛnninw ka moto minɛ u b'e nɛni i ma nin ye bon nin n'a ɲɔgɔnnaw de don dɛ donc n'i bɔra min kalama peut-être ni arapare ye min ye Jano an b'o de fɔ mais nin n'a ɲɔgɔnna caman bi kɛ peut-être arapare tɛ yen donc olu bɛ taa dans l'anonymat sinon arapare ɲa y'a ye a b'a fɔ
Jano o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna se min ma o ye incident min kɛra gardiw ani polisiw cɛ a kɛra Sotiba Bamako yan a kɛra Sevare Mopti a kɛra Kayi polisiw ani gardiw karila ɲɔgɔn na anw ka kuma tɛ ka a yira dɔ jo don ou bien dɔ jalaki don mais Jano n'i y'an ka jamana jateminɛ a bɛ san 10 bɔ parce que depuis 2012 janvier 2012 exactement le 17 janvier 2012 rebelles ye attaque fɔlɔ min lancé le 17 janvier 2012 a ka kan souvent an ka ɲɔgɔn hakili jigin n'i y'a jateminɛ fitini b'a jɛ san 10 na san 10 an bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya jumɛn don école ko gɛlɛya tɛ dumuni ko gɛlɛya tɛ wariko gɛlɛya tɛ gɛlɛya min don a dɔnnen don lakanabaliya gɛlɛya don lakanabaliya ni o fɔra Jano e tɛ wele ne tɛ wele Bunafani yɛrɛ tɛ wele mɔgɔ minnu bɛ wele o y'an ka finitigiw ye a kɛra polisi ye o a kɛra gendarme ye o a kɛra sɔrasi ye o a kɛra fɛn o fɛn ni mɔgɔ mɔgɔ sɔnna ka fini ni ta ko ka jamana lakana olu bɛ wele bamananw b'a fɔ ko i bolo dimina a bɛ da bolotigi kun an b'o la o gɛlɛya ma b'o la an ka dugu binna kelen kelen fila fila ye ko simɔ diɲɛ mɔgɔ nana diɲɛ sɔrɔsiw b'an fɛ yan hali ni wagati la an b'u jalaki k'a fɔ tiɲɛna u tɛ k'u ka kɛta kɛ parce que an hakili b'a la a ka kɛ cogo min na a tɛ ka kɛ ten o bɛɛ ka kɛ nka ne hakili la anw minnu ka jamana don an ka finitigiw olu kan ka misali ɲuman yira o tɛ wagati ye ko an ka finitigiw ka taa ɲɔgɔn farafara n'a kɛra maliyɛn ɲuman bɛɛ maliyɛn ɲɛnama bɛɛ a bɛ bɛɛ gan i kamana la a bɛ bɛɛ ɲugun a ko min kɛra ko cɛjugu belebele Jano hali ni dɔw b'a sɔrɔ k'a fɔ ko a kɛra ka ban ko deliliw bɛ ka kɛ ko a kuma fɔli ko i bɛ a ko lajuguya ni o don an sɔnna n'a kuma fɔli kojugu fɔli k'o lagosi ni o fɔli ye ka ko lajuguya an sɔnna Jano an b'a lajuguya dɔw ko a fɔli ɲa ma ɲa wulikajɔ bɛ sen na ka yafa ɲiniw kɛ ko ɲa o fɔli ko o ye jamana ci ye ni kojugu fɔli k'o lagosi a kɛra nkalon tɛ k'o lagosi n'o ye jamana ci ye Jano an sɔnna an ye jamana cilaw ye nka min kɛra les faits sont têtus u b'a fɔ cogo min na e bɛ se k'a faamu cogo di an filɛ wagati min na sisan hali maliyɛn civil fila man ka kɛlɛ parce que fɛn b'aw kunna min ka bon ni nin bɛɛ lajɛlen ye jango finitigi fila n'i y'a mɛn fanɛni banɛni finitigi ko o ka kɛ ko ayiwa ko u bɛ taa sɛ dun ɲɔgɔn fɛ ka taa sogo ɲimi ɲɔgɔn fɛ ka pomme de terre dun ko o y'o ko bannen ko bon ko an k'o kuma bila ko n'an y'o fɔ k'an bɛna lajuguya awɔ an bɛ sɔn an b'a lajuguya parce que min kɛra maloyala ko dan don mun bɛ yen min ma kɛ Mali finitigiw ye u ye sara sɔsɔ sugu bɛɛ kɛ u bɛ binkani sugu bɛɛ kɛ civil la mais o bɛɛ la tan an bɛ maliyɛn bɛɛ an n'an ka bɛnbaliya bɛɛ an bɛ bɛn fɛn fila kan Jano o y'an ka équipe nationale ni an ka armée ye an t'o jɛ fɛn foyi la nka ni min kɛra n'o ma bɛn an b'o fɔ o fɔcogo la an t'i tabakiya mais Jano a ma bali ne la ni n ko a ma bali n na dɔw bɛna fɔ munna a ma bali n na munna a ka nɔgɔn Asimi nɔ b'a la parce que Asimi bɔra k'a fɔ bɛɛ ɲɛna diɲɛ mɔgɔ ɲɛna ko garidi fila de bɔra gouvernement na ni an ka Mali kun bɛna ci a y'a fɔ ale place la ne tun bɛ dan n jɛɲɔgɔn fila n tun bɛ dan o ma mais a y'a fara kan ko garidi fila donc a y'a jira
ko gardiw ka fanga don wa gardiw ka fanga don dɛ o de bɛ gardi denmisɛnninw kunna jano o fiɲɛ min b'u kunna k'a fɔ olu ka fanga de ye nin ye donc finitigi tɛ yen ko min bɛ se ka ko k'olu la k'olu k'o to yen wa n'i y'a k'olu la olu b'a ba ci ka wuli a wa foyi tɛ bɔ a la kuma filɛ a ma bali la Sadio Kamara Modibo Kone u y'o de don u ka denmisɛnninw kunna an b'a fɔ bi parce que ni o n'a ɲɔgɔnnaw tɛ ne t'a dɔn nin bɛ se ka kɛ cogo min na ka tila k'a filmer ka bila réseau kan o kɔrɔ an b'a kɛ fɛn tɛ bɔ a la piyan parce que an ka fanga don u ka fanga don fɛnɛ dɛ parce que Asimi y'o de fɔ an ye ko gardi fila bɔlen a la o kama olu ye jamana dafiri olu ye président gɛn ka premier ministre gɛn parce que o gardi fila olu kɛra ministre wa fo ka dugukolo meleke olu tɛ bɔ ministère la a kɔrɔ de ye n'u bɔra la don o don jamana bɛ ɲɔni ka taa farati dangan na kuma filɛ donc olu fɛnɛ komi an b'a fɔ cogo min na bamanankan na ko jɛgɛ fanga ye ji ye olu ɲɛmɔgɔ min b'o fanga ye jɔn ye o fanga o dugumamɔgɔ de o n'a fɔra ko ka karaw kɛ sisan ɲɛmɔgɔ tɛna o dugumamɔgɔ de bɛ na donc dugumamɔgɔw labɛnnen don ka o fiɲɛ de don u kunkolo la k'a fɔ karisa aw ka fanga de ye nin ye aw kana sɔn Jano o tɛmɛnen kɔfɛ an y'a ye u ye a tɔgɔ jaw kɛ caciriw polisiw ni gardiw bɛ dɔnna ɲɔgɔn fɛ u bɛ tɛgɛw di ɲɔgɔn ma an ko ça va au-delà de tout ça maliyɛn mago tɛ nin si la maliyɛn mago bɛ min na ko dɔ de kɛra a ti bɛn wa kuma yɛrɛ ti nin ban parce que an mɛnna ni ko kɛra an b'an sigi an b'a kuma fɔ et puis o y'a bannen mais an ko nin sen na nin ko in kan ka kɛ de ka tɔw ladi a kan ka dan nin de ma ɲɔgɔnna wɛrɛ man ka kɛ e bɛ se k'a faamu cogo di ko n'a ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ dans un pays normal dans un pays sérieux hali n'a y'a sɔrɔ kuma dɔ la o fɔli dɔw b'a fɔ ko an kalo fɔ mais dans un pays sérieux nin n'a ɲɔgɔnna bɛ kɛ cogo di ko o bɛ taa ɲɛfɔ salon kɔnɔnaw la ka tagadi kɛ ka kini dun ka sogo dun ɲɔgɔn fɛ ka boisson min ɲɔgɔn fɛ k'o b'o ban jɛnɛ an bɛ jamana jumɛn kɔnɔ souvent la question que je me pose c'est ça au même moment an ko jamana minnu bɛ yen n'olu wulila k'u cɛsiri ka sɛbɛ kɛ ko an ka ku olu la ko an n'olu ka jate jamana ye cogoya kelenw na o bɛ se ka kɛ cogo di gardi polisi aw bɛɛ jugu ye fɛn kelen o dɔnnen don Amadu Kufa aw bɛɛ jugu ye fɛn kelen o dɔnnen don o ye Yad Agali ye aw bɛɛ jugu ye fɛn kelen o ye minnu bɛ ka bamaci wale kɛ don o don an ka dugu la ne hakili la a bɛ fara ɲɔgɔn kan bi ko mana k'an ni ɲɔgɔn cɛ sa a kan ka fara ɲɔgɔn kan ka o ko k'o dalasa mais ayi bɛɛ ko a ye wara ye Mali farafarala ka se niveau min na Jano kuma la ne yɛrɛ bɛ n sigi ka miiri hali anw minnu bɛ kuma la an bɛ ka kuma fɔ tiɲɛ don mɔgɔw yɛrɛ b'a f'i ye karisa e bɛ ka kuma fɔ tiɲɛ don mais a fɔ waati tɛ sa ye o tiɲɛ o to yen an ka taa ɲɛfɛ an b'o to yen ka taa ɲɛfɛ cogo di a to yen ka taa ɲɛfɛ a to yen ka taa ɲɛfɛ an bɛ bali mun na an y'an ɲɛ yɛlɛ an ka jamana jiginna kɔlɔn kɔnɔ an bɛ k'a essayer k'a sama ka bɔ kɔlɔn kɔnɔ minnu kan ka jamanadenw lakana n'o y'an ka finitigiw ye n'olu taara u yɛrɛ di nin n'a acte sugu ma an bɛ mun fɔ an b'an ko min ka taa jami an bɛ taa ɲɛ jɔ joona donc Jano wagati dɔ sera an kan ka yɛrɛ ɲininka bɛɛ à tous les niveaux bɛɛ k'i yɛrɛ ɲininka est-ce que anw ŋaniya don ka jamana dilan jamana yɛrɛ k'o dilan parce que min bɛ kɛ souvent n b'a ye dɔrɔn min bɛ mɔgɔw kunkolo la dɔrɔn ne ka bi ka dilan sini tɛ ne ka sira ye n'i ye mɔgɔw ka comportement n'u ka attitude jateminɛ i b'o de ye n ka bi dilan sini o tɛ ne ka sira ye Jano vraiment nin ko in u kɔni u bɛ k'a labɛn cogo min na
ne kelen ni kun ne fɛla tɛ ne b'a dɔn ne ni ɲɔgɔnna caman Mali kɔnɔ olu fɛla tɛ parce que a man ka kɛ bi a man ka kɛ sini o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Jano wagati dɔ sera Mali finitigiw k'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la u ye civiliw a kɛ ta kojugu n'an y'a fɔ dɔw b'a fɔ olu de bɛ ka sa mais u y'o de sugandi o u y'o de sugandi mɔgɔ joli sigilen don so bi a kun ka d'olu ye ka kɛ finitigi ye nka ni somɔgɔ t'i la somɔgɔ t'i ɲɛ i t'i k'a ye a kumakan duman yɛrɛ tɛ f'i ye u y'a kow kɛ lemuruba ye k'a ɲɛsin u yɛrɛ ma parce que caman kɔnɔ ko kɛlɛ tɛna kɛ tuguni n'a ma ɲɛ ko kɛlɛ bɛ na Jano o bɛ taa dɛ e tɛ taa ne tɛ taa ayiwa ni o kɛra o tali o ye wajibi ye o ye bɛɛ n'i ka baara ye e y'a sugandi ka kɛ finitigi ye dɔ y'a sugandi ka kɛ lɔgɔcila ye dɔ y'a sugandi ka kɛ chauffeur ye ayiwa an yɛrɛ y'a sugandi ka kɛ kunnafonidila ye diɲɛ y'o de ye c'est ça la répartition des tâches bɛɛ k'i ka baara kɛ a kɛcogo la wagati sera Mali finitigiw tiɲɛna mobili tɛ dédoyer foyi tɛ kɛ au même moment taa dɔrɔn fɛn na Bamakɔ rond-point lajɛ ni polisi tɛ se ka jɔ tɛna ɲini ka jɔ carré bɛɛ la hali ni polisikɛ filila Jano a tɛ ku i la i k'a fɔ k'a filila a tɛ ku i la ka kuma polisikɛ fɛ n'i kumana k'a t'i lamɛn wa i man ka kuma ale fɛ kabako ayiwa nin ko in kɔni Jano nin man ka kɛ sogo ɲimi ko ye dɛ o kan ka nin ko in ka nin ladilan a ladilan cogo ɲuman na ka ninnu kɛ tiɲɛ na ka tɔw ladi ni o ma kɛ ayiwa i sigi n'a ye Jano don o don an bɛ nin kibaruya mɛn parce que garde denmisɛnninw kunna u ka fanga don wa ni mɔgɔ mɔgɔ yɛlɛl'u kan u bɛ yɛlɛ o sanfɛ k'u sigi kuma filɛ ayiwa Jano o tɛmɛnen ka bɔ yen an bɛna don min kɔnɔ o ye Choguel ka gouvernement sigilen Jano an y'a ye communiquéw cayara nka communiqué damadamanin bɛ yen o ye an dabali ban kosɛbɛ parce que Jano tiɲɛna ne m'a faamuya o ye EPM n'o ye o kuntigiba ye docteur Bokar Tereta ye Bokar Tereta ale ye RPM président ye RPM o ye IBK maliyɛnw ye IBK min gɛn o ye IBK ka parti o président o ye communiqué kɛ ko Choguel y'olu kuma ɲɔgɔnya nka ko gouvernement in sigira a ma k'olu fɛla ko ye k'olu ka mɔgɔ t'a la ayiwa parrainat n'o ye Cɛbilen Darame olu fana ye communiqué kɛ parti caman ye communiqué kɛ Jano mais Jano communiqué an bɛ communiqué in analyser cogoya wɛrɛ la nin bɛɛ kɔfɛ parce que an ko wagati dɔ sera an ka parti n'an ka politique ko u kan ka na ten sa u ye san 30 91 ka na se fo bi ma Jano san 30 nkalon bɛ ka tigɛ maliyɛnw ye san 30 u ma maliyɛnw kalan foyi la nanbara suɲɛni a banna u ma maliyɛnw kalan foyi la fugariya walifɛn ta u ma maliyɛnw kalan foyi la ka jamana nafolo buruja u ma maliyɛnw kalan foyi la dɔ kɛbaliya kɔ u ma maliyɛnw kalan foyi la nkalon tigɛ i ka balo dɔrɔn a tɔ t'i ka sira ye o de y'an se jamana o de y'an se an filɛ dingɛ min kɔnɔ o de y'an se o dingɛ kɔnɔ Jano e bɛ se k'a faamu cogo di ni hɔrɔnya bɛ k'o la hɔrɔnya mun ye n'i ye min fɔ Jano i b'o de kɛ n'i ye min kɛ i b'o de fɔ wulikajɔ min kɛra M5 mɔgɔw fɛ a n'a jɛɲɔgɔnw ko IBK ka jolibɔn fanga ka bɔ maliyɛnw kunna san 7 maliyɛnw ma hɛrɛ sɔrɔ IBK bolo o min kɛra o wulikajɔ min kɛra an b'a fɔ les forces hostiles à ce changement mɔgɔ minnu wulila ko minnu ko IBK ka fanga bila ko IBK foyi tɛ IBK la ko IBK ɲɔgɔn président yɛrɛ mana Mali la ko mais minnu ka IBK ka fanga bila ko olu ye asidiw ye a ka to bɛ kuma kɛrɛfɛ olu ye ɲɛngo ye a ka to bɛ kuma kɛrɛfɛ Jano a ma kɛ wa san 1 dɔrɔn don a man jan wa o mɔgɔw la o partiw la
RPM b'a la ni tireta o président ye parce que IBK bɛ RPM na o mɔgɔw la cɛbilen b'a la parce que cɛbilen tun ye ministre ye a wagati mais n'a fɔra ko a ma ɲa min kɔ a kɛra o ye fanga dafirila ni fanga dafirila mɔgɔ minnu y'i ka fanga dafiri hɔrɔnya la danbetigiya la Jalo dugukolo ka meleke kulo wala ba tanga don an cɛ i ne tɛ jɛ foyi la a kan ka kɛ ten de nka olu yɛrɛ kana miɛtɔya kɛ nin gouvernement nɔfɛ Jalo ne dabali banna ne kɔni ne ma foyi faamu kuma ni ne ye politique ye wa est-ce que ni ne ye politique ye wa an y'a ye tubabu minnu na est-ce que olu b'a kɛ tan de wa wagati dɔ sera an ka hɔrɔnya kɛ politique la an ka danbetigiya kɛ politique la mais e bɛ se ka nin faamu cogo di Jano explication jumɛn bɛ nin na coup d'état kɛra aw de ka fanga la mɔgɔ minnu ye coup d'état kɛ ka fanga la o gouvernement nalen e ka kɛlɛ k'o gouvernement nɔfɛ ni hɔrɔnya bɛ yen hali n'a fɔra e ka kɛ premier ministre i b'a fɔ k'a ka ɲi n tɛ k'a ye parce que aw ni ne fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ an bɛ ɲɔgɔn na hɔrɔn bɛ kuma ten mais ayi bon denmisɛnninw b'u nɔfɛ voilà pourquoi n'u wulila ko denmisɛnninw les jeunes u y'a dun ta u y'a bɔ ta parce que u ma exemple ɲɛnama de kalan denmisɛnninw kun mɔgɔ min nana don politique la a fɔra ko politique ye ka don a la ka fanga ɲini e hakilina ye jamana kan ka mara cogo min na e hakilina ye i ka sigida kan ka mara cogo min na k'a kɛ ten mais n'a ye politique kɛ fanga ɲini dɔrɔn ye hɔrɔnya t'a la danbe t'a la foyi foyi t'a la i ka balo dɔrɔn Jalo a ko in kɛra o ye i ka balo dɔrɔn an ka parti lajɛ 200 et quelques partis politiques ka suɲɛni kɛ légalement ka papier kɛ suɲɛni na ka bila ni ko ka papier kɛ suɲɛni na dɔw t'a faamu parce que n'i ye an ka jamana fonctionnement jateminɛ kunun kun bɛ ka fɔ nin plateau kelen kan n ko ne tɛ se k'a faamu Jano 2 millions i bɛ ji di dugu kuturu ma 2 millions i bɛ ji di kin kuturu ma o tɛ sɔrɔ ka di ko wari tɛ yen mais o waati kelen o jamana kelen kɔnɔ papier dɔ labɛnnen don ka dɔ sara kɛ 4 millions ye ka dɔ sara kɛ 5 millions ye o jamana kelen kɔnɔ suɲɛni tɛ hali ni dɔw b'a fɔ ko papier b'a la an bɛ jamana min kɔnɔ ji tɛ yen ekɔliso tɛ yen dɔgɔtɔrɔso tɛ yen mɔgɔw bɛ ka sa n'i bɔra Bamakɔ mɔgɔw bɛ ka sa kuma dɔw la 100-200 u tɛ sa ala ta ye nin ye ala t'a kɔfɛ 1000 u tɛ sa parce que pali fura na sɔrɔ ka k'a la o tɛ se ka kɛ mais au même moment e bɛ se k'a faamu cogo di ko o députéw bɛ 2 millions ani kɔ fo ka taa 3 millions ko o président wari de bɛ cɛ ka d'o ma ala t'a da dɔn ko premier ministre 75 millions mais an bɛ min an ka adamadenya taara min non ne hakili la président premier ministre ministrew ye cidenw de ye baarakɛdenw de don u bɛ baara kɛ jɔn ye u bɛ baara kɛ jamanadenw de ye mais malheureusement u y'o bɔ politique la ka politique kɛ dɔw yɛrɛ ka baara ye politique de ye baara foyi t'u la politique n'i taara 200 et quelques partis politiques san o san miliyariw de bɛ bɔ en 6 ans 9 milliards de bɔra ka tila politique mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ parti damadamani dɔrɔn 9 milliards o 9 milliards o tun bɛ fɛn baden ɲa Jano a ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye mais au même moment 9 milliards bɛ d'u ma mun na n k'a bɛ d'u ma de k'u ka taa mɔgɔw kalan u bɛ jɔn kalan e ye parti politique jumɛn ye ka mɔgɔ kalan o wari min bɛ d'u ma u b'o wari minɛ k'o dun fu Jano n bɛna exemple dɔ ta ye 2015 n ye
war tilalen entre les partis politiques ni parti damadama jateminɛ la depuis créera u ma deli ka taa élection na u ma deli ka taa élection na jago k'a perdu mais au parti ye plus de 6 millions et quelques sɔrɔ parce que tout simplement i bɛ activité dɔ labɛn ka o financer ko siège b'i bolo nin b'i bolo nin b'i bolo mais jano an kana ɲɔgɔn nɛgɛ suɲɛni don donc ils vivent de ça u bɛ balo suɲɛni de la sinon nin tɛ faamu o a bɛ d'i ma kun min kama e yɛrɛ ni ala ni kira cɛ i b'a dɔn i tɛ k'a kun kɛ on prend un pays par exemple le Burkina en kɔrɔ yan Burkina pour e ka aide publique au parti politique sɔrɔ jano a condition fɔlɔ-fɔlɔ i bɛ taa élection na dɔrɔn tɛ dɛ i ka 3% sɔrɔ électorat la mais Burkina ni Mali on peut dire que le Burkina est sérieux parce que a ma d'i ma e ka bɔra la n'o kɛra sisan i b'a ye dɔ bɛ bɔ partout la parce que n'e tɛ taa élection na e tɛna wari sɔrɔ o i bɛ obligé k'i ka parti datugu ne bɛ n ta datugu ka taa fara Jalo kan kɛ an b'a fanga kɛ kelen o tɛ wa mais 200 et quelques partis politiques n'i ko min ma k'a ka taa datugu ayi i ye tasuma k'a golo kan a tɛ sɔn ko ayi ko bɛ se ka kɛ cogo di k'ale ka idéologie ni tɔw ta tɛ kelen et 200 et quelques idéologies pour 20 millions d'habitants o mun ye o tiɲɛ o tɛ tiɲɛ et c'est au Mali i b'a ye les socialistes les libéraux ceux qui se réclament m'a fɔ ten ceux qui se réclament socialistes et les libéraux ceux qui se réclament libéraux i b'olu de ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn soutenir hali u tɛ ala kelen ye n'i ye ko ta ka da n'a ye doctrine suit hali u tɛ ala kelen ye socialistes ou les libéraux hali u tɛ ala kelen na mais c'est bizarre i b'olu de ye Mali la des partis qui se réclament c'est-à-dire que libéraux des partis qui se réclament socialistes i b'olu de ye ka fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ fanga ɲini ɲɔgɔn fɛ mais an bɛ taa min donc ne ko n ko mais n ko n ye nin min ye an tɛ se ka nin to yen ka tɛmɛ vraiment an b'a fɔ an ka politique mɔgɔw ye u ka sabali ka hinɛ maliyɛnw na ten sinon maliyɛnw hakɛ ta dɛ u ye maliyɛnw hakɛ ta fo k'a fɔ u y'a ta voilà pourquoi kuma dɔw la ni mɔgɔw kumana ko politique mɔgɔw y'an tɔɔrɔ a y'an ka fɛn minɛ u la moi je les comprends ne b'a faamu hali n'o y'a sɔrɔ a dira minnu ma olu fana tɛ mɔgɔ ɲɛnamaw ye mais ne b'a o tigilamɔgɔw ka kuma faamu parce que tiɲɛ yɛrɛ la parti politiques n'u ma u kɛcogo falen n'u m'u taabolo falen jalo code d'honneur foyi éthique foyi tɛ politique la bi i ka balo dɔrɔn mɛ lajɛ jamana bɛ dingɛ kɔnɔ an t'a dɔn an bɛ sini yɛrɛ sɔrɔ an t'a dɔn an bɛ kalo wɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ an t'a dɔn an bɛ san wɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ o jɔyɔrɔ banna jamana bɛ san wɛrɛ sɔrɔ cogo di jamana bɛ gɛlɛya min na a b'o gɛlɛya la cogo di au même moment parti politique bɛ ka ɲɔgɔn fara fara k'u bɛ kɛ ministre ye ka na balo tuguni anw fantanw jeli la ni état tɛ ni gouvernement tɛ u ti foyi ye hali t'u yɛrɛ ye moi je peux pas comprendre Bokar Tireta ministre du développement rural i bɛ k'a ka gouvernement fɔlɔ agriculture sɛnɛko baganmarako jɛgɛmɔ u y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kɛ département kelen k'a bɛɛ di a kelen ma i bɛ k'a ka gouvernement fɔlɔ la ni o IBK kelen a ma ɲa o binna ne hakili la hɔrɔnya la mɔgɔ min y'o bin yan dugukolo ka meleke e n'olu tɛ jɛ foyi la hali ni se b'i ye a bɛ bɔ ala kelen la a bɛ fɔ de ma honneur a bɛ fɔ de ma dignité mais n'o bɔra la Cɛbilen Darabe e ye tora IBK kɔ tɔw ko a ma ɲi e tora a kɔ k'a ka ɲi ko foyi t'a la ko tɔw ye asidiw ye ou bien ko tɔw ɲɛ ma ɲi ko min bɛ ka kɛ ko tɔw ɲɛ t'a la ne ma ɲɛ ko IBK binna o binbagaw dugukolo ka meleke i tɛ tugu olu kɔ a tɛ ɲɔgɔn ye sira la a tɛ ala kelen na maintenant denmisɛnninw b'i nɔfɛ k'i ka trace suit u b'a faamu k'a fɔ hɔrɔnya bɛ politique la danbetigiya bɛ politique la mais aw yɛrɛ bɛ min yira denmisɛnninw na ni denmisɛnninw minnu bɛ ninnu senkɔrɔ k'u bɛ ka former
Jano ni jamana kalifa no b'a tɔ ci parce que cɛkɔrɔba ninnu ma foyi yir'u la foyi je le dis et je le maintiens cɛkɔrɔba ninnu ma foyi yir'u la n'a sɔrɔ cɛkɔrɔba ninnu bɛ comporter tan de ka na kɛlɛ kɛ gouvernement nɔfɛ gouvernement min y'a ka fanga dafere ni Mali tɛ i tɛ nin diɲɛ dugu si la diɲɛ dugu si je mets quiconque au défi a tɛ yen mais non jamana tɔ tora mun ye hali Bamakɔ yɛrɛ n'i bɔra ka don i bɛ Ala barika da mais malheureusement an ko an b'an da don o yɔrɔ la k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye k'o faamuya tiɲɛ na Mali politique mɔgɔw a sera u ka sabali ten tiɲɛ na o ye maliyɛnw tɔɔrɔ fo k'a f'u ye maliyɛnw tɔɔrɔ nkalon ni namara u y'o de kɛ politique ye o tɛ politique ye Jano n ye min fɔ politique ye i bɛ don a la ka fanga ɲini e yɛrɛ hakilina ye jamana bɛ mara cogo min na jamanadenw ka lafiya k'o kɛ e hakili la i ka sigida bɛ lafiya cogo min na k'o kɛ o de ye politique ye nka o ye mun fɔ an ye 91 Musa Bine u nana fɔ an ye ko démocratie kɔrɔ tɛ dɔgɔ bonya cɛ tɛ muso bonya ou muso tɛ cɛ bonya den tɛ fa bonya min ka di min ye k'o k'o kɛ u y'o de fɔ an ye n y'a dɔn ni minnu bɛ ka lamɛn u k'u hakili jagabɔ 91 Musa Bine discours fɔlɔfɔlɔ min bɔra politique mɔgɔw da k'o fɔ an ye o ye nin de ye a discours filanan u ye mun fɔ an ye ko ni politique mɔgɔ y'a fɔ n'a ma se ka kɛ i kala dig'a la politique kuma don donc politique kɛra nkalon ye maintenant minnu ka hɔrɔnya n'u ka danbeya t'u to ka nkalon tigɛ olu sen bɔ politique la politique tora a fanba mɔgɔ minnu bolo hakili b'a tɔ dafa an filɛ o kɔlɔlɔ de kɔnɔ k'i ka jamana ci k'a dafiri e bɛ se k'a faamu cogo di ko Mali bɛ se ka kɛ nin situation na mɔgɔ minnu ye Mali mara fo bi mɔgɔ tɛ yen ko i bɛ min ta n'a t'a fɔ n taara kalan na Sorbonne n taara kalan na Oxford n taara kalan na Urusila a don ta a bɔ ta ni tubabuw tun bɛ kalan na mais au même moment o tubabuw tun b'u da kilasi kɔnɔ mais jamana mara nana se ma jamana mara sera o tubabu ma a ka dugu la e b'i ka dugu ci ka di o ma e ye mɔgɔ sugu jumɛn ye c'est cette question qu'on doit se poser ka n'an ka armée ci Alpha n'a ka mɔgɔw ko kɛlɛ tɛ kɛ tuguni parce que ka siran coup d'état ɲɛ an tɛ nin y'a kɔlɔlɔ la o Alpha kelen o bɛ yan k'i daminɛ a tɛ kuma mɔgɔ minnu y'a suit olu bɛ yan k'an ka jamana ci ka d'a ma juste u ni tubabu min ye kilasi kɛ n'u tun b'o tubabu da peut-être o tubabu yɛrɛ tun b'u copier ka o u ka jamana ci k'o sago kɛ o ma y'a demande qualité jumɛn ye donc Jano fo an k'an da nin yɔrɔ la ka nin ɲɛfɔ mɔgɔw k'a faamu Jano an ka taa musique la ka na ayiwa Jano an bɛ segin n'an ka kumaso kɔnɔ an bɛ lamɛnbaaw ladɔnna k'a fɔ nin wagatinin na a sɔgɔlen bɛ radio Rempart la 97.9 cɛmukan ye sans tabou ye an bɛ œil de la l'œil du Rempart a Rempart tun bɛ semaine kɔnɔ ayiwa Jano an bɔlen politique mɔgɔw la parce que an tɛ ban olu ka kuma la an b'olu ta sonsoro fɔlɔ wagati wɛrɛ an bɛna kan parce que ne hakili la ni ma fili fiyewu communiqué bɛ ka na cogo min na ni wagati wɛrɛ an bɛna fɛn caman wɛrɛ sɔrɔ ka fɔ an ka Mali politique mɔgɔw ma tiɲɛna wagati sera u ka sabali u ka jamana in hinɛ minɛ dɔɔni o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an bɛna lafasatɔn belebeleba min bɛ an fɛ yan n'o ye UNTM ye ayiwa UNTM kɔni ye kangari da ko tile 10 olu ka laɲiniw n'a ma sabati ko olu bɛ baarabila boloda tile 10 nka an ka ɲininiw tun ye min di an ma Jano ko u tun y'a fɔ kalo 2 fo ka se kalo 3 k'u b'o de kɛ ka o di gouvernement ma gouvernement kɛ a hakili jagabɔ u ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogo min na a fɔra an ye cogo min na nka an balilen ka tile 10 in mɛn an m'a faamu an ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ dɔw y'a fɔ an ye u dama suɲɛ k'a fɔ an ye ko tile 10 in nana min fɛ
o gouvernement sigilen olu y'a ye UNT mɔgɔw y'a ye k'a fɔ olu sinama tɔn 2 bɛ yen o mɔgɔ donna gouvernement na donc o de ma bɛn olu ma donc olu ko kalo 2 ko in min fɔra o ma bɔ tuguni a kɛra tile 10 ye ayiwa o sinama tɔn o ye jɔn ni jɔn ye o tɛ dɔwɛrɛ o ye Sam président n'o ye procureur ye Mamadu Kasoge ale kɛra ministre de la justice kiri ministre ye ale ye Sam président ye ayiwa filanan o ye CDTM ye la Centrale démocratique des travailleurs du Mali o ɲɛmɔgɔba n'o ye Sidibe Dede Ousmane o kɛra kalanso ministre ye ayiwa ko o 2 min donna gouvernement na o yo olu sinama tɔn ye ko o ma bɛn olu ma ayiwa o de la olu ko kalo 2 in yɛrɛ ti bɔ tuguni a bɛ kɛ tile 10 ye mais Jano nin fɔlen a y'an dabali ban a wagati caman ka laɲini kɛ o ye bɛɛ ka hakɛ ye baarakɛla bɛɛ ka hakɛ o ye mɔgɔ si t'a fɔ ko UNTM kala ka hakɛ ɲini an tɛ don o débat kɔnɔ UNTM hali mɔgɔ minnu b'a fɔ ko a wagati tɛ sisan ye ne tɛ sɔn o discours ma olu de b'u ka hakɛ dɔn olu de b'u ka hakɛ ɲini a ɲini wagati olu de b'a a fɔ ni wagati de an b'a ɲini o décision bɛ bɔ olu de la mɔgɔ tɛ se k'o imposer u kunna o ye ne ka faamuya ye ayiwa nka n ma min faamu munna karisa donna la donc karisa donna la min na o de ma bɛn donc anw fɛnɛ bɛ fɛn bɛɛ kɛ k'a ko latiɲɛ k'a ko lanɔgɔ o de kunkolodimi bɛ ne la Jano k'a sɔrɔ an ye ɲininiw kɛ a fɔra an ye ko u yɛrɛ fɛnɛ démarchera koyi u yɛrɛ fɛnɛ consultera k'u ka don gouvernement na u ko olu tɛ don gouvernement na n'i ye ko i tɛ don gouvernement na ni mɔgɔ wɛrɛ donna gouvernement na problème bɛ min ne kɔni ɲɛ tɛ a problème na n tɛ mugu dun a tɛ caman ɲɛna tiɲɛna Jano o ye dɔ wɛrɛ ye u ye kun min kɔni fɔ an ye k'u bɛ taa grève la nin kun na tiɲɛna nin tɛ kun ye sinon hakɛ ɲini o ye u jo ye bi u jo ye o ye sini mais u ye kun min fɔ Jano tiɲɛna nin tɛ kun ye nin ye sinama tɔn d'accord an sɔnna ne hakili la ni sina bɛ UNTM na bi Jano n b'a fɔ o ye gɛlɛya min bɛ baarakɛlaw kan gɛlɛya min bɛ maliyɛnw kan gɛlɛya min bɛ jamana kan ni sina bɛ maliyɛnw na o de y'o sina ye ni sina bɛ UNTM na tiɲɛna o de ye UNTM sina ye mais k'a ko kɛ mɔgɔ ko ye o de la Jano kuma bɛɛ an bɛ sɛgɛn parce que n'i y'a jateminɛ an bɛ mɔgɔ ko kɛlaw de la halisa jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ o la l'impression que an yɛrɛ t'a dɔn ko jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ parce que n'i ye an kuma dɔ la an ka kokɛtaw ta k'a jateminɛ k'an ka kokɛtaw lajɛ ka tila k'a ye ko ni jamanadenw ka kɛwale de ye nin ye jamanadenw cogoya de ye nin ye mais a jamana yɛrɛ lahala filɛ Jano kuma dɔw de bɛ ne yɛrɛ kunkolo dimi ne t'a faamu sinon hakɛ ɲini tiɲɛna mɔgɔ si tɛ u jalakiw la mais u ye kun min fɔ an k'o fana tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o tɛ kun ye i ko i tɛ don d'accord c'est un choix tu l'assumes et tu as assumé i ko i tɛ don ni dɔ ko k'a bɛ don maliyɛn don i t'a ni maliyɛn cɛ i ka maliyɛn ma fisa n'a ta ye munna a tɛ don k'o donni ayiwa diɲɛ bɛ wuli e bɛ ko ko kɛ k'o ko firi UNTM ŋana filɛ nka Jano n'an taara ka analyser halisa an b'a ye UNTM min ko bɛ ka fɔ an hakili b'a la a ye moratoire ɲini i bɛ kɛ ka joli bɔ fanga fɛ k'a ti baarabila boloda o y'a sɔrɔ Bubu ye premier ministre ye ni maliyɛnw hakili b'a la ko trêve sociale o ɲinina wa UNTM sɔnn'o ma o kɛra o trêve sociale min ɲinina
ni o sɔrɔla UNTM fɛ ni UNTM jɛra n'o ye Jalo hakili b'a la coup d'état kɛra IBK la dɔrɔn UNTM ye grève daminɛ o tuma Mali falenna wa ma d'a la dɛ ni IBK ka waati n'a kun ka kusa coup d'état kɛlen dɔ farala kow kan mais UNTM ye grève kɛ bɛɛ y'a mun a tɔgɔ la u ka hakɛ dun ne y'o de fɔ wagati t'o la mɔgɔ tɛ se ka wagati imposer u kunna u ka grève kɛ nin wagati u ka grève kɛ nin wagati mais Zeyna u ye kun min fɔ o kun de la an bɛ ka bɔ ka kuma o trêve olu yɛrɛ y'o wuli donc u ye grève kɛ tile joli joli fo k'a kɛ bandaw min tun bɛ transition kunna o fanga fana dafirila o fanga dafirilen sisan fanga dafirila don min na bandaw bɔra fanga la don min na Jalo n b'a dɔn n'i hakili b'a la o y'a sɔrɔ UNTM bɛ grève la a don bɛɛ UNTM a ka mot d'ordre wuli a ma kɛ yan bon n'i y'a ka mot d'ordre wuli o la o aw bɛnna min kan kalo 2 kalo 3 gouvernement sigira ko mɔgɔ dɔw yera gouvernement la o kunkolo man di aw ye donc aw bɛ bɔ k'a bɛ grève kɛ ne kɔni t'a faamu donc o ti hakɛ ɲini ko ye o ye mɔgɔ ko ye mɔgɔ ko mɔgɔ si tɛ mɔgɔ soutenir o la n'i b'i ka mɔgɔ ko kɛlɛ kɛ tiɲɛna i ka mɔgɔ ko kɛlɛ kɛ n'an taara ɲɛfɛ Jano n y'a jateminɛ conseil économique social o conseil économique o ye Mali institution ba dɔ ye Mali baarakɛlaw bɛ représenté ni mɔgɔ 12 de ye Jano mais depuis Mali kɛra Mali ye baarakɛyɔrɔ wɛrɛ ma t'a la ni UNTM tɛ mais UNTM ti mɔgɔw tɔ ni Maliya cɛ o a ka Maliya ma fisa ni tɔw ye o mais mɔgɔ ma fɛn f'o la hali ɲina u ka mandat banna ɲina bandaw décret signé UNTM mɔgɔ 12 de b'a la baarakɛla tɔw tɛ yan o tɛ ɲininka yɛrɛ hali ni ye baarakɛla tɔw ka kɛlɛ jateminɛ nin ko b'a la ko bɛɛ dilen don UNTM kelen ma État yɛrɛ tɛ se ka foyi b'o la bɛɛ sɔnna o ma n'i y'an ka a tɔgɔ baarakɛyɔrɔ caman bɛ yen ka ta kanamu na ka na INPS la baarakɛyɔrɔ caman o conseil d'administration mɔgɔ si tɛ yen UNTM mɔgɔ de bɛ yen UNTM mɔgɔ de bɛ yen baarakɛyɔrɔ mɔgɔ si tɛ yen centrale foyi tɛ olu kelen bɛ yen olu ka fisa ni tɔw ye wa bɛɛ bɛ ɲɛ ci o kan an ko bon an ka taa komi centrale tɔw wulila ka mankan kɛ wagati la ko gouvernement ye min sɔrɔ ka fɔ ko a tɔgɔ olu t'a dɔn centrale ninnu bɛɛ la min mɔgɔ ka ca ni bɛɛ ye mais komi UNTM de centrale fɔlɔfɔlɔ ye olu de tun b'a ko kɛ an k'a to yen ko fo élection professionnelle ka kɛ élection professionnelle o élection de bɛ kɛ baarakɛlaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'a dɔn min ka mɔgɔ ka ca min ka mɔgɔ ka ca désormais o de bɛ don a institution na mais fo bi o élection ma se ka kɛ mais jusqu'à présent UNTM kelen de bɛ a bɛɛ la Maliɲɛnw ma kuma o UNTM mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ a 2 ni 3 la ɲɔgɔn fɛ ntɛnɛn n b'a fɔ yan mais mɔgɔw ma kuma o la o n'a bɛ bɔ k'a bɛ grève kɛ ko dɔ ye ministre ye ko dɔ kɛra ministre ye o y'a ka sira ye aw de ko k'a tɛ don n'aw k'a tɛ don aw de b'a kun dɔn mun na aw tɛ don dɔ in ko k'ale bɛ don problème bɛ min n tɛ don mɔgɔ wɛrɛ tɛ don a Jano ne kɔni b'a faamu a Maliko t'o ye dɛ tiɲɛlaw tɛ Maliko ye donc katilila jɛɲɔgɔn u bɛ dɔ wɛrɛ de la Maliko tɛ sinon o ma se o la bandaw binna don min na aw de y'a ka grève wuli a kun ka continuer kɛ mais a grève wuli kun jumɛn na a kun ɲɛnabɔra a ma ɲɛnabɔ mun na a y'a wuli ou bien a grève kɛ ka bandaw binne u k'o fana fɔ an ye kɛ n'a sɔrɔ u ye grève kɛ ka bandaw bin u k'o fana fɔ an ye donc jɛjugu kɔ ye ɲɔgɔn a tɔgɔ jɛjugu laban ye ɲɔgɔn kɔbila ye o n'a sɔrɔ grève kun ye ka bandaw de bin bandaw binna aw ma ta sɔrɔ a bɛ ka kɛlɛ k'o la en ce moment aw ka bɔ k'o fana fɔ an ye
so ni mala agli bala banaw bina afara ko banaw bina domlo dombe uyu ka grève wuli alors que ko la yinu kuma sabati muna ba continuer mais wakati do sera nga ñoo flé ko o tien fo ñoo yi parce que Mali barakala segana kojugu Mali barakala segana sarati saraka don niata ka ala comparer sous région là i b'a ye ko Mali saraka don fo ka fo aka don ali Burkina saraka jani Mali saraka o bɛ se ka kɛ cogo di jano donc jano komi bɛ k'i ɲɛ komina an bɛ taa flash kɛ ka segin an bɛ nin continuer ni a tɔgɔ UNTM tɔ continuer ka sɔrɔ ka an ka thème attaquer an ka taa flash la ayiwa jano an bɛ segin na n ka kumaso kɔnɔ an bɛ lamɛnbaaw ladonna k'a fɔ nin wagati in na an sɔgɔlen bɛ radio Rampart la 97.9 jɛmukan ye sans tabou an bɛ l'œil du Rampart kɔnɔ an bɛ UNTM ka grève ko an b'o kan jano n ye nin fɛn bɛɛ jateminɛ n y'a fɔ sɔnni an ka taa flash la k'a fɔ Mali fonctionnaires saralen tɛ pendant combien d'années san joli joli Mali sara a ka dɔgɔn fo k'a fɔ a ka dɔgɔn au même moment k'a fɔ wari tɛ yen yɛrɛ o fana tɛ mais parce que tout simplement dɔɔni bi di baarakɛlaw ma État bɛ mun fɔ an ye an bɛ nin subventionner donc comme an bɛ nin bɛɛ subventionner aw ka sabali aw ka nin minɛ mais jano o wagati bɛɛ UNTM tun bɛ yan fo wagati la mɔgɔ yɛrɛ ko UNTM tɛ grève kɛ ko gouvernement mɔgɔ don m'a dɔn y'aw hakili b'a la parce que san joli joli Maliens bɛ sɛgɛn na Mali baarakɛlaw bɛ sɛgɛn na u bɛ ɲani sugu bɛɛ la sara ka dɔgɔ a tɛ bɔli kɛ so sara ka da ka gɛlɛn sugulafɛnw da ka gɛlɛn fɛn bɛɛ da ka gɛlɛn UNTM tun bɛ yan UNTM bɛ san joli joli k'a tɛ grève kɛ donc o kɛra donc n'i y'a jateminɛ o wagatiw de mɔgɔw commencera ka bɔ kelen kelen fila fila ka taa u ka satiw ɲini donc sati autonome caman nana o wagati de sinon Mali constitution yɛrɛ bɛ sati autonome di mɔgɔ fila de ma o ye justice mɔgɔw n'o ye magistrats ye parce que a b'olu fɔ kɛrɛnkɛrɛnya la ani an ka finitigiw a b'olu fɛnɛ fɔ kɛrɛnkɛrɛnya la donc ni o bɔra la i bɛ sati tɔw fɛn fɛn o ye o satiw ɲini de parce que sati général min ni UNTM sigilen don a kunna a sara tɛ taa UNTM tɛ grève kɛ mankan tɛ kɛ ka fɛn fara a kan alors que i kana mankan kɛ ka fɛn fara a kan jamana yɛrɛ kan k'a faamu k'a fɔ ko bɛ cogo min na sara niveau kan ka yɛlɛ halisa a bɛ se k'a faamu cogo di n'i y'a ta an ka espace UEMOA Mali ye bɛna sabanan de la la troisième économie ni Côte d'Ivoire ani Sénégal bɔra la malgré la conjoncture an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a bɛ san 10 bɔ o gɛlɛya bɛɛ Burkina ninnu ni jamana tɔ caman bɛ yen olu dɛsɛlen k'an détourner mais au même moment n'i kumana ko wari tɛ yen baarakɛlaw tɛ sara fɛnw da ka gɛlɛn e bɛ se k'a faamu jano k'a fɔ sogo da ka nɔgɔ Côte d'Ivoire ni Mali ye mais jano nin ka bon mɔgɔ hakili ma dɛ Côte d'Ivoire sogo da ka nɔgɔ ni Mali ta ye Côte d'Ivoire sogo da ka nɔgɔ ni Mali ta ye o bɛ se ka kɛ cogo di o kɔrɔ Mali marabagaw Maliens hinɛ t'u la Maliens makari t'u la u mago tɛ Maliens na a kɔrɔ o dɔrɔn de sinon an de bɛ sogo di ni a tɔgɔ Côte d'Ivoire ma bagan mara la ni Nigéria bɔra yen Afrique de l'Ouest la mɔgɔ si tɛ Mali kan ne bɛ se k'a faamu au même moment ko sogo da ka gɛlɛn anw fɛ yan ni Côte d'Ivoire ye ko an hinɛ b'an ka faamaw la ko an hinɛ bɛ an ka ɲɛmɔgɔw la o tɛ tiɲɛ donc mais o bɛɛ la mais i ma UNTM da ye o kuma la o donc wagati dɔ de kɛra mɔgɔw bɔra kelen kelen fila fila ka t'u ka satu ɲini donc n'i ye nin ko in selen niveau la n bɛ se k'a fɔ ko UNTM nɔ b'a la parce que Maliens ka baarakɛlaw ka condition de vie Maliens ka condition de vie wagati kɛra UNTM y'i ɲɛ ci a kan k'i tulo ci a kan parce que tout simplement n'i y'a ta an ka EPAw olu kɔnɔna la o conseil d'administration olu UNTM mɔgɔw de b'a bɛɛ kɔnɔ yen a dɔw b'a 2 ni 3 bɛɛ la
conseil économique social mɔgɔ 12 min bɛ taa baarakɛlaw représenté olu de b'a la donc olu mɔgɔ ɲɛnen don a ye san joli kɛ grève tɛ kɛ kuma tɛ fɔ maliyɛnw gɛlɛya min bɛ maliyɛnw kan kuma tɛ fɔ gɛlɛya min bɛ baarakɛlaw kan donc mɔgɔw de bɔra kelen kelen fila fila ka taa u yɛrɛ ka statut créer ka taa syndicat créer comme ça a bɛ se k'a fɔ hali an filɛ situation min na ka syndicat baden créer UNTM nɔ b'a la ni UNTM tun y'a daminɛ ni nin ye an tun tɛ se yan mais malheureusement u ye situation to yen a kɛra donc n'a kɛra il faut l'assumer bon o ni école karamɔgɔw ta kɔni o kɛra tiɲɛ yɛrɛ la o kɛra sinaya ye dɛ o sinaya ka gɛlɛn bi dɛ ni école karamɔgɔ y'a sɔrɔ bi sini UNTM bɛ taa ɲini ko min dira école karamɔgɔ ko k'a d'u ma ne kɔni dabali banna dans un pays où mɔgɔ yɛrɛ ma faden foyi sɔrɔ i la fo école karamɔgɔ faden foyi alors que kuma bɛɛ an b'a fɔ ko a tɔgɔ développement kalan pour que a ka développer fo a ka kalan mais au même moment mɔgɔ minnu ka baara ye kalan ye i b'i comparer olu la n'olu ye dɔrɔmɛ sɔrɔ ko olu man kan foyi sɔrɔ Jano ne kɔni dabali banna nin ko in kɔni tiɲɛ na an k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ n'an bɛ fura min sɔrɔ a la an k'o fura ɲini k'o fura k'a la